Alamisa ye juillet kalo tile 13 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'a ladɔnya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ale yɛrɛ a n'a ka ministre u kɔni ye ɲɔgɔnba kɛ arabadon juillet kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna na. Ɲɔgɔnye min yɛrɛ n'a kɔni tɛmɛna Kuluba palais kɔnɔna na. Ɲɔgɔnye yɛrɛ a kunba yɛrɛ kɔni kun ye min ye o de ye sariya kura tali ani ɲɔgɔndɔn ani ɲɔgɔn kunnafoniyani o kɔni kɛnɛ kan. An bɛ taa Moptikaw fɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ bingani wale saba o kɔni bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka dugu Somadugu Kaɲagaya fan fɛ min yɛrɛ ne a bɛ wele ko Korogo Koko ani Alayidaka ko tasuma mɛnɛ o kɔni bɛ ka bɔ olu bala. An bɛ Ala deli halisa Ala ka Mali suma. K'a daminɛ juillet kalo tile 10 na ka taa se fo tile 11 ma Bafula bɛ Banbina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomora olu yɛrɛ bɔla ka kunnafoni di kɛ min yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ji o kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ olu fɛ yen kosɛbɛ ni u yɛrɛ u bɔnɛna u ka sow caman na ani u ka yiriw olu yɛrɛ kɔni caman karila. Olu yɛrɛ b'a la ka kuma u ka jiko kan waati min na u si bɛ janya olu yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni u b'a la ka ji u b'a la k'o ɲini ka dɛsɛ n'u yɛrɛ ka dugudenw an'u ka sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni kamana gannen no ɲinɛ sanjiko in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marokokaw fɛ yen olu yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ bɔla ka kunnafoni di kɛ ka wuli ka jɔ ni dangari kɛ fɛn min yɛrɛ ye lansarakan o kɛlɛli ye ka bɔ u ka dugukolo kɔ kan k'a daminɛ u ka foroba cakɛdaw ani kɛnyɛrɛye baarakɛdaw o yɛrɛ kɔni wulila fɛn min ye lansarakan ye ko k'o kɛlɛ ka bɔ u ka baaradaw olu yɛrɛ la. José Ernero Gomes ni ale yɛrɛ kɔni ye Espagne ambassadeur ye arabadon juillet kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna na a wulila ka se an ka ministriso la minnu yɛrɛ olu yɛrɛ ka baara bɛnnen no baloko dɛsɛ o kɛlɛli kama a papier di kɛ papier min yɛrɛ n'a ale yɛrɛ valeur bɛ taa miliyari 2 ɲɔgɔn kɔ la papier yɛrɛ dila ministriso ma ministriso min yɛrɛ ni o yɛrɛ ka baara bɛnnen no baloko dɛsɛ o kɛlɛli kama an b'a ladɔnya k'a fɔ wari min yɛrɛ ni ale kɔni dila ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka maa ba 98 a bɛ se k'olu ka baloko dɛsɛ kɛlɛ an ka marabolow la a kɛnɛ yɛrɛ kan baloko dɛsɛ kɛlɛli ale yɛrɛ ministiri o kun bɛ kɛnɛ kan. Kunnafoni kuncɛ la Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ kɔni ye Bola Tinubu ye a kɔni wulila ka tigɛ ɲɛsi kɛ Ja Okochama ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 46 la ni ale kɔni kun ye an ka dolontana kɔrɔba yɛrɛ ye a wulila ka tigɛ ɲɛsi k'ale ma k'ale kɔni kɛ sifinnakaw ani farikolo fɔni o ministiri ba ye. Ni ne kun bɛ dansakoli kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sɛn wɛrɛ.